An balimaw bi ye tɛnɛ juin kalo tile 13 bi juin kalo tile 13 don kibaru a bɛna lasaw ma an karamɔgɔ Elhaji Jose Traore ka taa se Rasjal bi baara o ye jamajɛ baara de do kibaru waati min na aw kulo kɛrɛbɔ sigilen don baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun bɛ ka don Rasjal de fɛ nka min ye Elhaji Jose Traore ani karamɔgɔ Andi ka bɔ radio beta fɔ la san olu bɛna baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen de lase aw ma bi a dogolen t'aw la ka fɔ sibiri tɛmɛnen jugu marifatigi dɔw taara san dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san kɛrɛfɛ dugu dɔ la u taara ka taa tiɲɛni waleba kɛ o de kama bi donkibaru bɛna kɛ donkibaru kɛrɛnkɛrɛnnen de sankaw u ka dugu yɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli a bɛ mɔgɔ min ka bolo kan n'o ye fanga ka cɛsigi ye an k'o de ma ko gouverneur san gouverneur ɲiningaliw bɛna tɛngu ale la bi jugu marifatigiw ye taali min kɛ san dugu kɔnɔ ka taa fɛlɛli kɛ n'o kɛra sababu ye ka maa kelen ɲɔgɔn kɔni faga anw ye kibaruya min sɔrɔ fanga ka cɛsigi min bɛ san ale bɛna ɲɛfɔli ko la bi don kibaru kɛnɛ kan bi don kibaru a tako filanan o bɛna boli min ye M5 RFB aw b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra juin kalo tile 5 san 2000 ni san 20 o wulikajɔ in a bɛ komi a ye san 2 sɔrɔ o san 2 sɔrɔ ɲɛnajɛw o baara tun bɛ sen na nka a bɛ komi ko in woyontan tɛ maa dɔw y'a jira k'a fɔ olu fana ye M5 RFP san 2 in kɔfɛ yala hakilina jumɛn bɛ nin kulu in na karamɔgɔ Jose Traore ale bɛna da dɔ la ka ɲɛfɔ an balimaw nin de bɛna k'aw ka bi don kibaru fanba ye don kibaru min ni a kolonbo karila Rasjal fɛ aw ka to lamɛnli la kunnafoni jɛlen sanuyalen hakilisigi ni basigi kɔnɔna na anw bɛn'o lase aw ma inshallah an balimaw bi don kibaru juin kalo tile 13 i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na banbagaci marifatigiw ye fɛlɛli min kɛ san dugu kɔnɔ sibiri tɛmɛnen a dagosi bonyana kosɛbɛ bolimafɛnw yɛrɛw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na n'an ko a ma ko péage u taara ka yen jeni k'a dakolon ci fo ka maa kelen ɲɔgɔn bɔnɛ a nin na fo ka se bi ma anw ka sɛgɛsɛgɛli bɔra n'a ye k'a fɔ maa kelen kɔni tora a la a kuma cayara kosɛbɛ maa minnu hakili b'a la hali a ma waatinin bɔ nin kibaruya kelen kɛra san dugu kɔnɔ yala maa bɛ ɲiningali kɛ mun de y'a to banbagaciw ka fɛlɛli nin waati tantani ninnu na a ɲɛsilen bɛ san ma min ye karamɔgɔ Jose Traore olu bɛna ɲiningali kɛnɛ sigi bi o ɲiningali kɛnɛ in i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na k'a fɔ san gouverneur ale de y'an ka bi don kibaru mɔgɔ welelen ye an t'a bila dangirida la anw bɛ taa san karamɔgɔ Jose yala ko nin ko in bɛ dakun jumɛn na baro min bɛna sigi aw ni gouverneur cɛ anw kɔni bɛ Bamakɔ yan fo ka se waati fɛrɛlen ma anw bɛ baro in to aw bolo bɛnkuma sanfɛ a n'a baara ɲɔgɔn radio minnu bɛ Mali kɔnɔ radio 40 ni kɔ olu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ nin barosigi in na barosigi in nafa kama jamanadenw yɛrɛw bɛ kibaruya ɲinina ka se yɔrɔ min na walasa maaw ka se ka bɔ kunpan na sibiri tɛmɛnen jugu marifatigiw taara san daminɛli min kɛ anw bɛ taa Elhaji Jose Traore ni a baara ɲɔgɔnw fanfɛ ni min bɔra la aw bɛ k'o seere ye nɛgɛ karafe a lajɛ ni ye Elhaji Jose Traore sɔrɔ an balimaw an bɛna barosigi dɔ kɛ an bɛ san minnu ye lamɛnbaaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala ye latigɛ dɔ boli an ka jamana kan kɔsa in na kɛra san nka a ma jujɔn bi wa Mali bɛɛ bɛ ten Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi an lamini jamana in bɛɛ bɛ ten a kɛra Burkina Faso ye a kɛra Niger ye hali tukɔrɔ jamanaw olu sen bɛ ka don a la o tɛ fɛn wɛrɛ ye kana ani lakana sabatilibaliya ka sabu kɛ maa dɔw bɛ yen olu k'u ye marifa ta ni diinɛ ye nka sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ diinɛ tɛ ni diinɛ ko don an b'a fɔ jamana min ma ko Mali hali ni Mali bɛɛ tɛ silamɛ ye silamɛya fanga ka bon silamɛya tu tigɛra Mali la ka sɔrɔ bi ma se nka tɔnni fanga bonyana a damatɛmɛ walew fanga bonyana a nimbow fanga bonyana a duguciw fanga bonyana nin tile fila in na ne ma fili dɔgɔkun in kɔnɔna na an y'a mɛn wa minnu bɛ yan n'o ye kumaɲɔgɔnw ye olu yɛrɛ ɲɛ seereyara wale in kɛra cogo min hali bi hakilimaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala nin kɛkun ye jumɛn ye mɔgɔ min a ma bɔ a b'a ka baara la sɔgɔmada joona fɛ ka taa mugu ci a la k'a nin bɔ fu ninnu ye wale min tuma dɔ la n'a ma faamu maaw b'u jamanadenw b'u yɛrɛ ɲininka yala o tuma jamana marabaaw tun ka jɔda dun ye jumɛn ye jamanadenw ye jamana kalifa dɔw la ni ala y'o ɲɛmɔgɔya kalifa bi Assimi Goïta la ka fara a jɛɲɔgɔnw n'a baaraɲɔgɔn sɔrɔlasiw kan olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ
hali maa wɛrɛw b'a la minnu tɛ sɔrɔsi jamana de kalifara jamanadenw na ko Mali k'a yɛrɛ kungo ɲɛnabɔ dɛ an b'o dakun de kan mɔgɔ minnu bɛna baro in sigi ne Jose Traoré n bɛ baara kɛ bɛnkuma na bi nka bɛnkuma ka laseli Mali kɔnɔ bi a ka ca ni radio 40 ye an bɛ ka baro in min sigi radio 40 bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ k'a lamɛn nin waati o yɛrɛ dɔrɔn tɛ an baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ san n bɛna kuma di u yɛrɛ ma u b'u dantigɛ u bɛ baara min u bɛ radio min na u bɛ ɲɛfɔli kɛ ninnu bɛɛ y'an baaraɲɔgɔn de ye maa min bɛ n kɛnɛ fɛ n ka ɲininkali bɛna se ma karamɔgɔ ye tɔgɔ di. Ne tɔgɔ ye Mamadu Kulubali mais n dalen bɛ Andi Kulubali la ne ye radio Betafo directeur ye nka n ye kunnafoni di la ye fana. An balimaw radio Betafo tuma min na an y'a ɲini k'a fɔ an ni mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ radio fɔlɔ minnu sɔnna ka baara k'an fɛ o ye radio Betafo b'o radio la k'a daminɛ o don fo ka se bi ma diɲɛ don o don sɔgɔmada fɛ ni laseli kɔni bɛ se an bɛ kuma min kɛ waati kelen a bɛ lase radio Betafo la sanya karamɔgɔkɛ dun. Ne tɔgɔ ye Abba Maman Touré ne bɛ baara kɛ radio centre la ne radio centre directeur ye en même temps ne ye kunnafoni dila fana n bɛ san. Wa sanya u bɛɛ n'a kan ko radio tɛ ɲɔgɔn faden ye an ye ɲɔgɔn dafalan de an bɛɛ ye kulun kelen mɔgɔw ye sankaw ye danaya ta k'a da kan minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛ ye radiow ye tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko point focal an t'a kɛ an bɛɛ jatigi y'ale ye hali ni faamaw ko k'u b'a fɛ ka radiow ye n'o ye kɛnyɛrɛ ye radiow ye san radiow ye danaya ta k'a da ale de kan ale de b'a an sigiyɔrɔ fa hali n'an ni fangaw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o jɔ da b'ale de bolo nka an ni min bɛna baro kɛ ni ko i b'a fɔ nanzarakan na sisan a bɛ fɔ gouverneur anw y'a faamu bamanankan na ni sira min ye o ye jamana marabaw u bɛ danaya ta k'a da maa dɔ kan sigida o sigida bɛ yen n'an ko a ma ko maradugu n'o ye région ye jamana ka mara bi kalifa maa min na bi kɔni jamana marabaw olu ka cɛsiri min bɛ yan n'o ye san ye ko ka san kow latigɛ k'o bɛɛ ɲɛnabɔ fɛn bɛɛ b'o la jamanadenw haju bɛ se fɛn o fɛn ma jamanadenw ka hami ye fɛn o fɛn ye ale de bɔ jamana kuntigi ani jamana marabaw ka jɔyɔrɔ fa ne tun b'a fɛ k'a yɛrɛ ɲininka ale tɔgɔ ye jɔnni ye maa bɛ se ka mun dɔn ale la a bɛ yan kabili tuma jumɛn n'a y'o fɔ a bɛ jɛ an ka baro in sigi. n bɛ n balima bɛɛ lajɛlen fo ka Jose fo ani Monsieur Touré ni Monsieur Kulubali minnu sera yan an ka najɛ ka nin baro in sigi ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ko colonel Ousmane Sangare ne ye san gouverneur ye donc bi na m'o de fɔ mɔgɔw ye ɲɛ sanka ye n'a ma ɲɛ ko jamana y'a ka danaya dan kan k'an bila ka na san yan de ɲɛ sanka ye sinon ne bangera Kati ɲɛ bɔra Kati ka na san donc bi na kɔni ɲɛ sanka ye. Gouverneur an ka foli b'i ye n b'a dɔn nin laseli k'a daminɛ kabili Bamakɔ ka se Kati ka taa fo Bɛlɛdugu ka taa fo Marakadugu ka bɔ yen ka na fo an ka kɛ Mali fantan naani fɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen ka kimɛ i ka baara ni ka cɛsiri la o b'i dɔn an ka baro in bɛna sigi ni fɛn min ye o ye jamanadenw a bɛ furancɛnin bɔ bi u ka hamina ko fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye jamana a k'a yɛrɛkun sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ tɛ taa kana ani lakana kɔ jamana kana ani jamanadenw lakana o ye malidenw ka hami ye kabili tuma jan nka kɔsa in na wulikajɔ min kɛra fasodenw fɛ u ko jamanadenw ye forobasigi minnu kɛ o forobasigi in senfɛ malidenw ko u bɛ fɛn min ɲini faso fɛ bi o ye kana ani lakana ye tɔw b'a fɔ o ma ko sécurité kɔsa in na dun ni ma fili a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen juma de don wa sibiri de don sibiri tɛmɛnen sɔgɔmada joona fɛ ne bɔra Bamakɔ ka na an balimakɛ Andi Kulubali a denw ka furusiri a fɔra an ye an tun ye layidu ta nka anw nana cun kibaruya in kan yan kibaruya in bi min ko fɔ o de ye k'a fɔ siyansi o tɛ Bɔgɔsɔni péage de a ta kɛra o ye yɔrɔ jamana kɛmɛ ka yɔrɔ min bila n'i bɛ tɛmɛ i bɛ wari dɔ sara jamana ye donc o yɔrɔ de a ta kɛra mɔgɔ 6 fɛ parce que u nana moto 3 de la. Fanga ka cɛsigi anw tɛna fɛn fɔ e ye sabu a mana kɛ cogo o cogo a ko kɛlen kɔfɛ an b'a dɔn an bɔra joona ka fɔ kananbaw olu taara nka fanga ye kalifa de di e ma bi
n'o ye san kalifa ye ko jamana mara san mara o kalifalen don e la jamana yɛrɛ ye fɛn o fɛn ye jamana se ye a bɛɛ bilar'i ka bolo kan nka an ma min faamu nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye nin yɛrɛ t'a siɲɛ sabanan ye siɲɛ naani tuma dɔ la a ju jɔna o y'a sɔrɔ e tɛ yan a bɛ se ka kɛ nka mun na hali bisaw ni ɲɔgɔnna baara ninnu bɛ kɛ e ye fanga ka cɛsiri ye yan m'o n'o ɲininkali kɛ yala a bɛ se ka kɛ cogo di jamana kanabaw bɛ yen e yɛrɛ sigira faso fɛ k'a fɔ e ka baara ye kana i yɛrɛ ye finitigi ye ka fara o kan e bɛ hakɛ to hali ni ɲininkali in bɛna gɛlɛya o tuma yala e dɛsɛra de wa wala fanga dɛsɛra de wa wala nin ko in ɲɛ ka misɛn de i ka fɛn fɔ an ye an bɛ se ka min faamu. Karamɔgɔ Jose min fo ni ɲininkali in na k'a f'i ye k'a fɔ ko jamana ma dɛsɛ fanga ma dɛsɛ wa ne yɛrɛ fɛnɛ ma dɛsɛ i ye laban min fɔ n bɛ n banbaw de kan a ɲɛ de ka misɛn an bɛ situation min kɔnɔna la situation gɛlɛman don mais ne bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah ne bɛ se yan don min san ka na bila bi la don kelenw tɛ an y'a ye k'a fɔ lakana ta sira fɛ baara caman bolodala san o ka ɲi sankaw yɛrɛ da olu ka o perepere tigɛ k'o ɲɛfɔ ka tɛmɛ ne kan mais baara in ɲɛ ka misɛn yani i ka i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan k'a fɔ k'a k'i dɛmɛ i yɛrɛ k'i jija fɔlɔ mun de bɛ e bolo k'i yɛrɛ dɛmɛ parce que e bɛ taa min wele n'i y'a sɔrɔ i dɛmɛna an t'a bolo ou bien n'i y'a sɔrɔ a bolo degunnen don a tɛ se ka na o don k'a bɛ n'i dɛmɛ digi bɛ k'i la don n'a sɔrɔ fɛɛrɛ t'i bolo i b'i yɛrɛ lakana ni min yɛrɛ donc baara in ɲɛ ka misɛn mais aw fɛnɛ ka baara in an b'aw fɔ Ala k'a barikada a ka ɲi kojugu parce que ni occasion ye k'a fɔ mɔgɔw ye min kɛra donc sibiridon sɔgɔmada fɛ ka ɲɛgɛn ɲa 6 ni ɲɛgɛn ɲa 7 cɛ an ladonnara k'a fɔ ko marifacikan bɛ bɔgɔsoni ayiwa an ye finitigiw la bɛn joona u bɔra u tagara finitigiw tagalen u tagara sɔrɔ k'a fɔ élément fɔlɔ min nana ka na bureau dayɛlɛ parce que n b'a perepere latigɛ péage ka ca péage dɔw la mɔgɔw bɛ si yen nɔ mais an ka san péage in na ka da kan wagati kɛra cɛdenw kun dɔgɔyara an kosɛbɛ wula mana se yan péage in bɛ datugu u bɛ segin ka taa poste de contrôle la donc ni dugu jɛra u bɛ t'u ka baara daminɛ bon Ala y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min tagara ka taa ale kelen ka bureau dayɛlɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ min b'a yira n na hali bi k'a fɔ ko baara in ɲɛ ka misɛn o de k'a fɔ ko mɔgɔ minnu nana ka na nin tiɲɛli in kɛ u nana san kɔnɔna sira de fɛ donc mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ u tɛ se ka a jate minɛ k'a fɔ ko nin tiɲɛlikɛla bɔtɔ ye san généralement tiɲɛlikɛla bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na bin dugu kan mais n'i y'a bɔlen dugu kɔnɔna fɛ ka na o bala ka di mɔgɔw la parce que mɔgɔw t'o jate minɛ donc u nana ka na sɔrɔ fɔlɔ min ye yɔrɔ dayɛlɛ n'ale an balimakɛ Abdramane Jalo Ala ka hinɛ a la donc u ye mugu ci ale de la kelen ka mugu ci a la ka tasuma bila yɔrɔw la ka yɔrɔw jeni donc kelen ka cɛdenw bila ka taa ne yɛrɛ sen sera yen joona joona n taara mɔgɔw sɔrɔ terrain kan n y'a sɔrɔ protection civile yɛrɛ bɛ ka tasumaw faga o ma tila fure yɛrɛ o fɛnɛ tun bɛ yen nɔ sanu ka taga n'a ye mais baara in kɔni nin b'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ caman kɛ tiɲɛ don Ala ye jamana mara kalifa anw na bi mais jamana mara ti nɔgɔya ni jamanadenw ma wuli ka fara marabagaw kan donc hali bi n bɛ sankaw fo parce que n y'a ye k'a fɔ ka taa wagati la ka na se bi ma an ye min ɲini u fɛ n'o de ye ka kibaruyaw tila an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ o baara kɛ parce que hali kunkan fɔlɔ bɔlen an ladɔnniyara population fɛ k'a fɔ ko an ye mugu cikan mɛn an ye mugu cikan mɛn o de y'a to an senna teliyara ka wuli ka se mais mɔgɔ minnu don généralement u bɛ bala mɔgɔ la de u ka teli n'u ka baara kɛ dɔrɔn u tɛmɛ yɔrɔ la u bɛ tɛmɛ donc an bɛ se yen tuma min o y'a sɔrɔ u ye nin baara cɛjugu in kɛ ka sɔrɔ ka boli ka taga mais min yɛrɛ bɛ n'o kan ka fɔ kosɛbɛ mɔgɔw ye o ye hali bi an bɛ baara min na an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni Bɔgɔsoni yɔrɔ in bɛ yɔrɔ min na péage in bɛ yɔrɔ min na quartier in tɔgɔ ko Bɔgɔsoni c'est village dɔ don Sanda fɛ mais a bɛ sanfɛ a bɛ jate san quartier yɛrɛ donc ani Bɔgɔsonikaw kumana n y'u fo k'u barikada parce que u kɔnna k'an wele population k'a fɔ ko fɛn mankan bɔra o ye an na se yen joona o de bɛ ɲini u fɛ parce que mɔgɔ minnu don n'a ma ɲɛ ko marifa t'u bolo fɛnɛ tɛ se ka fɛn kɛ i bololankolon tɛ se ka taa cogo si la k'a fɔ k'i bɛ t'i kɛ marifatigi kan n'i ka détermination mais an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sinon mɔgɔ minnu filɛ nin ye u bɛ ba bɔ adamadenya la si adamaden ɲɔgɔn faga a ma fosi k'i la ka bɔ denbayatigi k'a bɛ taa ka denbaya dahirimɛ ɲini ka taa sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la
komi Jose yɛrɛ y'a fɔ cogo min a ma min a ma bɔn a ye baarajugu kelen min kɛ k'a nana k'a fɔ k'a bɛna baara kɛ jamana ye o de kɛra a nin bɔ kun ye ka tila k'a ta k'a fili kɛrɛfɛ i ko bagan vraiment o mɔgɔninfinw kan ka wuli o kama an ye adamaden ye an kana sɔn ka ba bɔ adamadenya la donc ni de kɛra sebiridon yan nɔ hali bi an bɛ foli kɛ population ye ka ala deli ala ka hinɛ banbagatɔ la ala ka yafa kama an balimaw aw ma nin mɛn yɔrɔ nin kɔni bɔra san fanga ka cisigi mara kalifalen don san mara kalifalen don jamana fɛ k'a di min ma ale de ye nin fɔ maa bɛ limaniya k'a fɔ fɛn o fɛn mɛnna nin kɔfɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye wala dalu t'o la nka i bɛ hakɛ to kuma dɔw bɛ fɔ n'an m'a fɔ aw ye i b'a sɔrɔ aw tɛna a mɛn yɛrɛ a bɛ dugu labɔ fɔ b'a dɔw fɛ an yɛrɛ bɛ wele tuma dɔ la k'a seereya ninnu di an ma n'an ni aw sigira n'an m'a fɔ aw ye an m'a fɔ tiɲɛ don dɛ ko n'i y'a ye nin ko in kɛra a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye a sɔgɔmada joona fɛ i bɛ hakɛ to jamana finitigi dɔ ale kan ka taa baara kɛ nka a tun tɛ sɔrɔlasi fini na a ka marifa b'a bolo ko a taara ye ko ninnu yɛrɛ marifatigi ninnu ko k'a k'i senna teliya ka tɛmɛ a fɔra ten dɛ n'u m'a dɔn ni tiɲɛ don nka komi fanga ka cɛsigi b'an bolo kɔrɔ n'a ale y'a pereperelatigɛ di an ma a tɛ kunpanko dabila ɲaamɛ an ka jamana in fiɲɛ dɔ fana ye fɛn min ye kuma 120 bɛ fɔ a bɛ fɔ anw ye ni ala ma faamaw sabali an kɔrɔ an k'a f'u ye tuma dɔ la a b'i mɛn dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ dalu t'a la wala kɛcogo wɛrɛ b'a la min tɛ o ye o finitigi in k'o seginna o ye ko ni marara dɔrɔn ka segin a kɔ k'o nana dugu kɔnɔ o ma fɛn fɔ ale dun ye finitigi ye k'a ma fɛn fɔ lakanabaw ye e yɛrɛ ka mɔɔw k'a ma foyi f'u ye ko n'i y'a ye ko ninnu sera ka nin tiɲɛni kɛ ka mɛn nin cogo in na tan bɔ ma k'aw a kalama aw fɛ wala aw sen sumayara kosɛbɛ aw tun kan ka mara ka wuli ka taa baara min kɛ ko aw m'o kɛ wala a ma fɔ ten de. hali bi bɛ foli kɛ i ye nin question nin na i y'a fɔ tan cogo min na a fɔlen n yɛrɛ ye n ko n bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ parce que nin kuma tɛ se k'a fɔ tan a ka bila nin cogo la u ko n ma ko polisi don effectivement n ye polisiw ka chef wele n ye polisiw ka chef wele n ko n ko n ye kuma min mɛn nin kuma ka gɛlɛn dɛ k'a fɔ ko polisi dɔ de sera yɔrɔ in na yen nɔ k'a fɔ ko a ye ninnu ye u y'a lasigi ale ma se ka na fɛn fɔ a tɛmɛna ka taa dugu kɔnɔ a ko effectivement finitigi don a kun kan ka taa péage la ka taa baara kɛ o don mais a tun bɛ tenue civile la parce que n'a kun tɛ tenue civile la n'a yɛrɛ sera yen tenue militaire la u bɛ ale de ɲinini u bɛ ka finitigiw de ɲini n'a kun sera yen tenue militaire la peut-être k'an bɛ kuma min na bi o tɛ fɔ mais a ko ma ko ale ye ne wele effectivement ne ye wele kan fɔlɔ min sɔrɔ o ye directeur régional de la police ye a bɛ Bamako bi bi in na ale de y'i to Bamako ka ne wele ka fɔ ko ko n y'a mɛn sisan ko tir bɔra Bɔgɔsoni n ko d'accord n ko donc e ka raccrocher pour que ne ka se ka yan finitigiw labɔ joona donc a ye kuma fɔ ne ye dɔrɔn ne ye kuma bila n ye an ka force antiterroriste n ye ale ɲɛmɔgɔ wele comme sɔgɔmada joona don n y'a sɔrɔ ale bɔra a bɛ farikolo ɲɛnajɛ la n k'i bɛ min a ko k'a bɛ a yɔrɔ ka jan dɔɔni kabini ko segin ka na rapidement i kana i ka yɔrɔ la i kana i ka mɔgɔw ta i ka bɔ ka taga n y'a mɛn ko coup de feu bɔra Bɔgɔsoni ensuite n ye force de contrôle mɔgɔw fana wele olu ko ma k'u fana y'a mɛn k'a fɔ ko aw ni ye man jan n ko yali aw bɛ se ka taa rapidement wa u ko ma ko mɔgɔ bɛrɛ t'u bolo et puis moyen tɛ olu bolo ka taga n ko bon aw ka disposition ta n bɛ force antiterroriste labɔ rapidement olu bɛ taga effectivement a kɛra ten force antiterroriste bɔra olu tagara ne ye garde mɔgɔw fana wele olu fana y'u mobilisera rapidement olu bɔra mais force antiterroriste mɔgɔw sera olu ɲɛ dɔɔni ne yɛrɛ ni garde ni polisiw sera yen après quelques minutes mais u bɛ kuma fɔ an ye kuma min na ko coup de feu bɔra u ma mɛn bilen parce que coup de feu bɔlen ye tiri kelen de ye Jalo in ka ala ka hinɛ la dɔw kelen ka Jalo bɔnɛ a nin na dɔw bɛ olu ko k'u ye péage dayɛlɛn joona k'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ ka tɛmɛ donc mɔgɔw tɛmɛnen u y'u ka moto ta u bolila donc polisi u ka chef ko ne ma ale ne weleli min kɛ effectivement min seginna o de ye kibaruya lase ni a sera ale ma n'ale ye weleli kɛ donc an tɛna se k'a fɔ bilen k'a fɔ ko a ye kibaruya mɛn k'a fɔ k'a taara don dugu kɔnɔ k'a ma fɛn fɔ ayi renseignement mun dira o ye k'a fɔ ale de nana ka na weleli kɛ ale la seginna dɔrɔn a ye téléphone bɔ ka weleli kɛ joona k'a fɔ ko k'ale tun bɛ taa ale fɛn na mais a ye dɔw sɔrɔ yen nɔ u y'ale lasegin marifa b'u bolo
donc komi sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ man teli rapidement ka fɛn kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko nin kɛra ka wuli ka boli ka se yen nɔ a bɛ temps fitinin ta mais nin na n b'u yɛrɛ fo parce que nin ma hali temps ba ta parce que ne bɛ forsati ɲɛmɔgɔ wele kuma min na n'a ko ma k'a bɛ sport la a n'a ka boli ka se a ka yɔrɔ la o ka labɛn ka bɔ a ma tɛmɛ miniti 20 kan donc o miniti 20 olu bɛ se yen ne yɛrɛ sera yen nɔ ni gardiw ni polisiw n ye Aba Ture yɛrɛ sɔrɔ sur le terrain là-bas donc je pense que u ma retard ba ta nin na bon information mun dira fɛnɛ tiɲɛ don an t'a fɔ ko nkalon don u ye polisikɛ lasigi mais o polisikɛ de ye weleli kɛ a ka chef wele k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko ni situation nin bɛ sinon a ma don dugu kɔnɔ ten dɔrɔn ka taa sigi k'a makun an ye information min ɲɛfɔra n ye o y'o ye mais hali bi n yɛrɛ bɛ n ka sɛgɛsɛgɛli la. nin diyara n ye nin bɛna kɛ sabu ye kuma minnu bɛ fɔ kɛrɛfɛ a bɛ nin bɛɛ ban i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ni kɛlɛ binna dugu kɔni kan wala kɛlɛ binna yɔrɔ la an ka jamana finitigiw ko ni labɛnnen kɔrɔ don nka yanni kɛlɛbolow bi fara ɲɔgɔn kan ka wuli k'u bɛ taa baara kɛ a tɛ k'a fɔ ten ko paraw k'a minɛ ka bila bɔrɔ kɔnɔ ko tɛ labɛn dɔw bi kɛ nka fanga ka cɛsigi ninnu ye nin kɛ o sɔgɔmada fɛ o kɔrɔ ye ko tile tɔ de bi bɔ ka taa fɛ u ye dan kɛ cogo di. an kɛlen ka kibaruya in sɔrɔ an kun bɛ yen nɔ mais fɛn kelen bɛ yen nɔ o fana ye difficulté min kan ka ɲɛfɔ parce que o bɛ bɛn dans le cadre de la coopération mɔgɔ ninnu filɛ nin ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye u tɛ yɔrɔ wɛrɛ u bɛn an yɛrɛ de cɛma yan nɔ comme n y'a fɔ cogo min na ninnu sigilen tɛ k'a fɔ ko san mɔgɔ minnu bɛna san attaquer k'a fɔ k'olu bɛ bɔ san dugu kɔnɔna sira fɛ ka na nin poste nin attaquer n'u kun bɔra sira wɛrɛ fɛ sɔmɔ fanfɛla fɛ ka na ou bien ka bɔ kungo kɔnɔna sira fɛ ka na i b'a fɔ ko ninnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na mais ka bɔ dugu kɔnɔ yan ka taa a bɛ balana k'a fɔ ko dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔw ma ninnu tɛmɛtɔ ye wa a bɛ balana k'a fɔ ko dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔw t'u dɔn maintenant an mɛnna an bɛ ka tasuma ni fɛnw faga kuma min na an ye kibaruya sɔrɔ a yɔrɔ la yen nɔ k'a fɔ ko u sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la yiri dɔ kɔrɔ o yiri ni yen man jan tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 2 kan donc an ye mɔgɔ bila ka taga yen force antiterroriste mɔgɔw tagara olu ni gendarmerie sani u bɛ se yen téléphone cilen bɛ sɔrɔ u ma k'a f'u ye ko mɔgɔw wulila u bɛ tagali u nɔfɛ parce que u ni fali wotorotigi minnu kunbɛnna u bɛ se yɔrɔ in na tuma min na u tɛmɛnen yɔrɔ la dɔɔnin u ni fali wotorotigi dɔw kunbɛnna olu ko effectivement k'u y'u ye komi k'u bɛ vitesse min na moto kan tan nɔ ko madala ni ninnu bɛ se ka kun u la donc o b'a yira an na k'a fɔ kibaruya sera u ma k'a fɔ ko mɔgɔw wulila mun bɛ tagali u nɔfɛ donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko hali bi an kana jamana ko kɛ jamana marabagaw ta ye an ka jamana kɛ jamanaden bɛɛ ta ye ala k'an kisi e ye maliyɛn de taa yɔrɔ wɛrɛ t'i la o bɛ to maliyɛn de kɔnɔ yan an si ka ladeli tɛ mali ka bin dugu ma k'a kolonkolon ye a dira minnu ma bi a bɛ minnu bolo bi ala y'a kɛ olu de garijɛgɛ bi olu tɛ to a la badabada parce que mali ma daminɛ ni olu ye wa mali tɛ ban sini donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka se k'a kɛ jamana ko ye an kana kɛ dɔrɔn k'an ɲɛ tugun k'a fɔ ko an bɛ nin to yen a ka kɛ pour que minnu bɛ yen nɔ nin tɔgɔ ka se ka fɔ olu ma n'a a kɛra o ye a bɛ bɔ jamana ko kadiri kɔnɔna la a baara bi gɛlɛya donc hali bi n bɛ population fo n m'a fɔ k'u tɛ baara la n m'a fɔ k'u tɛ collaborer ni an ye mais hali bi u ka fara an kan an k'a kɛ jamana ko ye parce que ni mɔgɔ minnu filɛ nin ye ninnu man ka to an cɛma tan u ka jamana tiɲɛ u tɛ jamanaden ye ka tɛmɛ an kan minnu bɛ jamana jɔn ɲini an bɛɛ ye jamanaden maa si ma fisa ni si ye n'i nana jamana dɔ sira fɛ a ka ca ala fɛ ni marabagaw bɛ ɲɔgɔn faamuya mais n'i wulila k'a fɔ ko fo e de ka dankari i adamaden ɲɔgɔn nin na a ma min a ma bɔn e taara min faga o tɛ jamana ye o ale ye jamanaden de ye a ma baarajugu foyi kɛ ala ka hinɛ a la a bɛ baara la jamana de ye ka taa sɔrɔ a ka baarakɛyɔrɔ la k'a faga o mɔgɔ ninnu kan ka ɲini k'a yir'u olu la k'a fɔ ko vraiment hakilina min bɛ olu la nin ye o tɛ jamana jɔ hakilina ye donc vraiment u k'a to yen ou bien an n'u tɛ bɛn a la donc an bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ sinon k'a fɔ ko taama k'u nɔfɛ ta kɛra u nɔfɛ mais an y'a faamuya k'a fɔ ko kibaruya sera u ma joona sinon min dɔgɔna k'a fɔ an ye k'u sigilen bɛ yan fɛ n'o y'a sɔrɔ kibaruya kuma se u ma an tun bɛ tigɛ da u kan mais n'ala sɔnn'a ma ɲininiw bɛ sen na hali bi an tɛna n'o bɛɛ fɔ mais baara dɔw latigɛlen don n'ala sɔnn'a ma. an balimaw a ye nin kibaruya ninnu mɛn o kɔrɔ ye ko an ka jamana marabaaw sigilen tɛ f'an ka cɛsigi jamana mara san mara kalifalen don e la bi bamananw ko cɛkɔrɔba bugo ko 1 2 3 bulon kɔnɔ n'i ma ko dɔ lajɛ a ko kɛra wasa ye sa dɛ a kɛra dantɛmɛ yɛrɛ ye asimu jamanakuntigi a ye danaya da e kan ko e kana kɛ ale ka
ani jamana marabaw ka cɛsigi ye i nana sɔrɔ ko dɔw kɔni bɛ kɔrɔlen nka kabile nana o yala o tuma fɛɛrɛ ni dabali ma tigɛ e fɛ wa i ye kuma dɔ fɔ n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ san mara bɛɛ ko bɛɛ kɛra cɛden ye ko bɛɛ kɛra jamana kɔlɔsilikɛla ye ninnu tɛ don yɔrɔ sɔrɔ jango ka tiɲɛni kɛ nka jamanadenw fana u bi fɛn min siran makaran o ye u yɛrɛ nin ye tuma caman n'i y'a ye ko mɔgɔ caman fana bɛ yen u ti fɛn fɔ u bi siran o siranɲɛ bɛ yen u ka kɛ tiɲɛ nka dugu in bɛɛ a bɛɛ bɛ ka mara kɔnɔ k'a fɔ k'e bɛ dɛsɛ dugutigiw alimamiw jamanadenw denmisɛnw k'a fɔ k'olu kana se ka fara e kan bi ka jamana in laɲini min ye sanko la sɔrɔ o tuma e m'a ɲɛɲini wa e ma dabali ɲini wa. n bɛ foli kɛ i ka nin question in fana la an bɛ a kan c'est pas parce que an m'a ɲɛɲini an y'a ɲɛɲini et je suis sûr que n'an continuera tan an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la mais pour le moment i y'a fɔ cogo min na i ye question min posé dɛ o de question la yɛrɛ yɛrɛ ɲuman ye a ɲɛ de ka misɛn a ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ parce que kabini ne nana yan nɔ n ye fɛɛrɛ caman tigɛ ka ca ala fɛ an bɛ bɔ su caman na an bɛ munumunu salow kɛ an bɛ mɔgɔw minɛ ni papier t'i kun i bɛ taga polisi la ni dugu jɛra i bɛ t'i ka papier ɲini ka na sinon i kɔni bɛ si yen fɔlɔ tant qu'an t'i dɔn i ye mɔgɔ sugu min ye i bɛ si yen an bɛ bɔ ni mobili min ma immatriculé su fɛ an b'a minɛ munumunu salo caman kɛra fo ka taa kɛ a tun bɛna se ka kɛ tiɲɛli ye denmisɛnninw ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛ ka firifiri dugu kɔnɔ an ko an m'a fɔ mɔgɔ si ye k'a fɔ ko i kana yala su fɛ mais an ko de n'i yera su fɛ papier t'i bolo an t'a dɔn i ye mɔgɔ min ye i bɛ kɛ siganamɔgɔ ye fɔlɔ sani mɔgɔ k'a sɔrɔ min b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'a b'i dɔn an b'o baaraw kɛ su kɔnɔna la yan nɔ sankaw bɛ se ka o perepere latigɛ mais mototigiw fɛnɛ tuma caman u bɛ minɛ n'an y'u minɛ an b'u ka pièces contrôler parce que an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko tiɲɛlikɛla ninnu u bɛ moto de la kosɛbɛ donc wagati kɛra an ye moto caman minɛ pièces kun t'o moto ninnu na donc kɔfɛ u taara pièces ni fɛnw dilan a la k'u ka carte d'identité ni fɛnw ta ka se mairie la ka pièces ni fɛnw kan ka dilan u ka motow taara ka d'u ma donc k'a fɔ tuguni k'a fɔ denmisɛnninw ye minnu tun bɛ mankan ci la k'a fɔ ko finitigiw b'u degun sufɛ u tɛ se ka fosi k'u yɛrɛ ayi olu ni finitigiw tɛ finitigiw bɛ ko kuntankɛla de nɔfɛ donc k'a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ an bolo yanni nɔ fɛɛrɛw b'an bolo tuguni parce que hali ni yan tɛ an n'an lamini bɛɛ lajɛlen mɔgɔw b'an bolo n'u ye fɛn fɛn ye k'a fɔ ko i sigana fɛn ye o bɛ fɔ an ye su kɔnɔna caman na an wulila ka taa yɔrɔ caman ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ don dɔ yɛrɛ la a fɔra an ye ko mɔgɔw 8 filɛ nin ye k'u bɛ moto 4 kan ko muso 2 b'a la donc o tun kɛra jihadisu y'an bolo an wulila ka taa fo o village la min bɛ san yɛrɛ kɔfɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛ su fɛ ala farala an kan an taara sɔrɔ o ye furusiri de u tun taara kɔɲɔmusow de ta ka na donc an bɛ sɛgɛsɛgɛli caman na k'a fɔ ko mɔgɔw sigilen don mɔgɔw sigilen tɛ mais an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw bolo o de ye n'u bɛ se k'an boloma gɛn dɔɔni ni armée ye parce que force minnu bɛ anw bolo yan nɔ o ye force de sécurité de ye polisiw de ka ca kosɛbɛ polisiw dun ka compétence dan ye commune kɔnɔna ye yan donc u tɛ se ka bɔ ka se yɔrɔ jan o de y'a to an ka munumunu salo ka ca yan kosɛbɛ dugu kɔnɔna la olu tɛ se ka bɔ dugu kɔ kan komi nin kɛra de ninnu bɔra dugu de kɔnɔ u bɔtɔ u ye tiɲɛli kɛ ka taa o de y'a to o bɛ se ka kɛ balanako ye mɔgɔw la sinon k'a fɔ k'u bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na bon je pense que u tun bɛ se ka siran o la parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko munumunu salo kɔni o tɛ ka kɔtigɛ kɔsa in na san kɔnɔna la yan nɔ mais n'u b'an yɛrɛ cɛma yan ka tila ka sigi ka wuli ka taa tiɲɛli kɛ yen yɔrɔ la n bɛ population wele k'a fɔ k'an k'an janto o la kosɛbɛ n'i ye mɔgɔ min ye ni sigana mɔgɔ don kana fara a kan parce que nin min kelen filɛ nin a ti san tɔgɔ duman fɔ a ti jamana tɔgɔ duman fɔ e ka lasebaliya i b'i jamana la bɔ ka di diɲɛ ma parce que diɲɛma dɔw bɛ yen nɔ min de ka di olu ye a ka se ka fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko lakana ti jamana kɔnɔ aw miiri bɛ jamana min na k'a lakanen don a lakanalen tɛ ayi n tɛ se ka lakana k'a sɔrɔ an yɛrɛ m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw de ta ye jamana in ye n bɛ se ka kan k'o fɔ anw bɛɛ de ta ye jamana in ye marabagaw ta tɛ koyi a kɔni a mara kalifalen don olu la bi mais an bɛɛ de ta don fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i ye min ye i k'a fɔ wagati kɛra yan nɔ k'a fɔ mɔgɔw ye u kana siran an ma mɔgɔ si tɔgɔ fɔ mais mɔgɔw fɔra an ye dugu kɔnɔ yan nɔ ko tiɲɛlikɛlaw don an y'an tɛgɛ da u kan u minɛna dugu kɔnɔ yan nɔ k'u bila ka taa Bamako o kɛra salon nin wagati kelen na an y'a mɛn ko dɔw nalen don u bɛ fɛ ka san kɛ mɔgɔ sabote an y'an tɛgɛ da olu kan u minɛna u bilara ka taa Bamako anw tɛ se k'an tɛgɛ da u kan ni population ka wuli ka jɔ tɛ donc hali bi n bɛ population fo k'a f'u ye ka dɔ fara o wuli ka jɔ kan sinon k'a fɔ ko an labɛnnen tɛ an labɛnnen don
parce que bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ yan nɔ bɛɛ b'a dɔn gouverneur bɛ ka buli ka jɔ ni fɛn mun kɛ ka don mɔgɔw kan pour que ka se ka bɛn ni keleya de ka sabati fɔlɔ parce que ni bɛn ni keleya sabatira de nin bɛɛ b'o kɔnɔ mais tiɲɛli bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔw hakili ma ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ i b'a ye fɛn caman bɛ bɔ o kɔnɔna la n'o bɛ se ka olu résultats bɛ se ka kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye sinon k'a fɔ ko wuli ka jɔ tɛ yen a n'o tɛ kelen ye hali bi an b'a kan an bɛ finitigilaka minnu bɛ an b'u fo parce que u bɛ su caman kɛ u ɲɛna u tɛ sunɔgɔ mɔgɔw la kana n'i bolo donc an b'u fo k'a ɲini u fɛ k'a fɔ hali bi nin kana kɛ ko ye min bɛ sankaw la siran k'a fɔ ko insécurité de bɛ san parce que ça fait très longtemps an bɛ munumunu na mais nin kɔni nin balala parce que ninnu bɔra mɔgɔ bɔlen i yɛrɛ la ka tiɲɛli kɛ duda la ka boli ka taa kelen ko duden bɔtɔ so kɔnɔ a k'i ka bulonda fankelen kari ka tɛmɛ ka taa i tɛna jateminɛ k'a fɔ ko min filɛ nin ye du kɔnɔ yan nɔ k'o de bɛ bulonda kari dɛ voilà ni mɔgɔ wɛrɛ tun bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na k'a bɛna bulonda kari a bɛ fɔ dukɔnɔmɔgɔw ye k'aw sigilen bɛ yan cogo di nin bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na nin kari mais ni duden yɛrɛ bɔtɔ ye bulonda kari ka tɛmɛ a fɛ o contrôler bɛ gɛlɛya dɔɔni donc nin kɔni ta cette fois-ci nin kɛr'o ye mais o tɛ excuser hali bi an b'a fɔ an bɛ wuli ka dɔ fara an ka cɛsiri kan lakana bɛ se ka na cogo min na an b'o ɲini wa an b'a sɔrɔ ni ala sɔnna ma. Colonel ko sani na ye dugutigiw ni kintigiw wele ka baroba kɛ baroba min kun bɛ tali kɛ lakana kan hali bi dugu ka lakana kan i kun y'a fɔ k'a fɔ an bɛna poste de sécurité sigi dugu bɔdaw la o poste de sécurité o ko bɛ cogo di labɛn jumɛn bɛ yɛrɛ bolo bi yaasa hakilisigi bɛ se ka na cogo min na colonel. Merci beaucoup Aba an b'a ko kan mais a tɛ se ka kɛ ni mɔgɔw de man ca finitigili minnu bɛ yan bi n'an ko ngolu ka yala sufɛ ka dugu contrôler dugu mana jɛ ka tila ka taa sigi o yɔrɔ kelen na ni mɔgɔ ka ca lafiya bɛ se ka sɔrɔ mais ni jama man ca ni y'u utiliser tous les jours a bɛ utiliser sufɛ a tigi bɛ utiliser tile fɛ a bɛ utiliser sufɛ a bɛna sɛgɛn donc de sorte que a bɛ sigi min kama nafa tɛna na ye a la donc an bɛ k'a lajɛ fɔlɔ an bɛ minnu nɔfɛ n'an sera ka o mɔgɔw sɔrɔ ka na fara an kan poste ni an b'a dayɛlɛ o ye fɔlɔ ye filanan a poste ni a tɛ sigi ten a fɔra ko n'i b'a sigi fo i ni ministère des transports mɔgɔw ni transporteurs ka syndicats ni fɛnw yɛrɛ ka sigi i n'olu ka kuma e yɛrɛ b'a kalama an ye sigika fɔlɔ kɛ avec les syndicats de transporteurs i yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan voilà fo sensibilisation fana ka kɛ a ka dɔn n kɔni y'a perepere latigɛ u ye k'a fɔ ko poste in bɛ sigi a t'i sigi k'a fɔ ko maa si den kelen tɛmɛtɔ i b'i lajɔ ko dɔrɔmɛ bɛ minɛ i la a t'i sigi o kama mɔgɔw bɛ don cogo la u bɛ bɔ cogo la wari sara sira fɛ u tɛ yen wari minɛ kama mais a kɔni bɛna sigi i de tɛ don dugu kɔnɔ ka bɔ ka sɔrɔ an b'i sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye parce que n'o ma kɛ dugu tɛ se ka lakana an y'a la kɔlɔsi ka bɔ mɔgɔ caman bɛ bɔ segu sira fɛ ka don san olu ti bɔ siyɛnso fan fɛ u b'u ka ci kɛ dugu kɔnɔ ka tila ka segin o tiɲɛlikɛla bɛ se ka y'o la o i bɛ se ka bɔ ka na tiɲɛli kɛ san dugu kɔnɔ ka tila ka boli ka segin o sira kelen fɛ an ko pour que o de ka dabila i b'a fɔ la kɛ nin poste ninnu ka sigi mais a tɛ se ka sigi ni mɔgɔw tɛ parce que ani dugu kɔnɔna ka jan dɔɔni a bɛ taa kilomɛtiri 4 kilomɛtiri 5 la donc n'i taara mɔgɔ fitinin sigi yen nɔ i bɛ u di nin bingani wale mɔgɔ ninnu ma parce que n'u y'a dɔn k'u ka dɔgɔ u bɛ taga bin o mɔgɔ damadɔninw kan k'u bɔnɛ o nin na wa u bɛ tila ka kɛ coup d'éclat ye min bɛ fɔ radio caman fɛ minnu tɛ Mali ka lafiya nɔfɛ k'a yira diɲɛ la k'a fɔ ko u ye nin tiɲɛli fana kɛ nin yɔrɔ la u ye nin tiɲɛ bon o fana bɛ jamana tɔgɔ tiɲɛ c'est pour cela an bɛ k'a to an ka labɛn caman sabati labɛn min b'a to n'an sigira baara bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na k'a sɔrɔ o waleya ninnu ma bɔ a kɔnɔ. An ka baro in yanni sɔnni cɛ tuma dɔ la an b'a jɔ an bɛ siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ nka fanga ka cɛsigi bamananw ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la o kɔrɔ ye di n t'a dɔn n'i b'a kalama an ka finitigi minnu bɛ jɔ ni bisi minnu bɛ na u bɛ don ka jamanadenw ka sɛbɛnko lajɛ e bɛ yafa ma dɛ baara wɛrɛ t'u la hamiko wɛrɛ t'u la ɲuman b'a la dɛ 100 ni 200 minnu bɛ minɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i ye mɔgɔ kɔni ka sɛbɛn minɛ wala sɛbɛn ma sɔrɔ a kun i ko a ka wari sara ne hakilila k'a fɔ wari dalu de kan k'a d'a ma min b'a jira k'a fɔ a ye wari sara e b'i hakɛ to nka finitigi minnu bɛ yen n'u donna bisiw kɔnɔ u bɛ mɔɔw jɔyɔrɔ na so dɔ kɔnɔ ye u bɛ wari minɛ a kɛra i n'a fɔ hami wɛrɛ tɛ olu la 100 ni 200 minɛ kɔ yala e b'o kalama o tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ de. Min fɔ nin question in na n tɛ se k'a fɔ n ko n t'a kalama parce que an ye barosigi min kɛ ni n ye sankaw bɛɛ lajɛlen wele a barosigi kɛnɛ kan an ka taa jɛ an ka kunnafoniw tila an ni ɲɔgɔn cɛ a kuma fɔra o kɛnɛ kan n y'a fɔ mɔgɔw ye n ko n y'a mɛn mais n b'a ɲini o mɔgɔ kelenw fana fɛ ni mɔgɔ sugu
hali n'i y'i jɔ a kɛrɛfɛ n'i hakili bɔra i yɛrɛ kɔ a bɛ se ka nin wale kɛ adamadenw don adamaden ɲuman bɛ yen cogo min adamaden kolon bɛ yen ten min kɔni bɛ min dɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ finitigila k'a fɛn fɛn n'a y'a tɛgɛ da i kan k'i minɛ papiye ko la i ka papiye dafalen k'i ka dɔrɔmɛ sara ka na kuma a fɛ dɔrɔmɛ d'a ma ni dugu jɛra n'i b'a tigi dɔn n'a fɔ an ye an y'a fɔ kɛnɛ kan ten u tɛ yan wari minɛlaw kama o aw tɛ burukinabew ye aw tɛ ivoiriyɛnw ye aw tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw ye aw ye maliyɛnw de ye donc ni jamana wɛrɛ mɔgɔw nana olu ni sɛgɛsɛgɛli minnu ka kan o ni aw ka sɛgɛsɛgɛli cogow tɛ kelen ye donc u tɛ se ka na dɔrɔn ka na i ka papiye ka ɲi i ka papiye man ɲi k'i ka wari sara ka tila k'a fɔ population fɛnɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ka wari sara in baci ka bɔ u la i ban i ka wari sara n'i ka sɛbɛn ma dafa an y'o fɔ n ko o fɛnɛ o ni a fɛn don o tɛ wari sara ko ye olu bolo u kan k'i minɛ ka taa sɛbɛn bɛ dafa cogo min na i bɛ taa sɛbɛn ta yɔrɔ min na i bɛ taa ta yen nɔ de wari bɛ sara yen mais wari man ka sara olu ye parce que wari min bɛ sara olu ye n'olu y'a minɛ yali sɛbɛn bɛ dilan yɔrɔ ma a bɛ se yen wa e mun ye wari sara sisan nɔ yali e ma wari fu sara wa parce que wari sara sa ale b'i bila ka taa i ka sɛbɛn ma dafa hali bi mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i minɛ o donc an y'o de f'u ɲɛna a kana o encourager a fɔ ayiwa bon n bɛ wari sara mais ne bɛ wari sara condition min na i bɛ n ka sɛbɛn dilan ka diyan n bɛ wari sara mais ni sɛbɛn ma dilan ka diyan kan ka wari sara a ka gɛlɛn finitigilakaw an b'a f'u ɲɛna ka bɔgɔrɔ dɔn k'u papa a bɔra papa yɛrɛ la dɛ n y'a fɔ commissaire ye ni mɔgɔ mɔgɔ ka ko sera ma population n y'a ɲini u fɛ ni min ye wari minɛ la ta plainte kɛ ne bara n'i sera ka se ma ni argument ɲɛnama ye k'a fɔ ko nin de y'i minɛ i b'a tigi dɔn a y'i ka fɛn minɛ ni min la sera a ma ale bɛ kɛ ka tɔw ladi n y'a fɔ an ka ɲɔgɔn ye laban na wa n b'a kan ni mɔgɔ mɔgɔ ka ko sera ye finitigilaka la ko wari minɛna i la ka bin mɔgɔ kan ka wari minɛ ni min bɔra a la ale bɛ kɛ ka tɔw ladi sinon an ye o kuma fɔ ka ban baro in sera bilayɔrɔ la ne kɔni bɛ min ɲini an baara ɲɔgɔnw fɛ an radio kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye an bɛ se ka fanga ka cɛsigi an b'a dɛmɛ jamanadenw dalen don anw na ni maa min ko sisan i ye sigalama dɔ i ka so e tɛna se ka fanga ka cɛsigi wele wala ka finitigiw wele i tun tɛ radio wele n'i ye radio wele k'a fɔ nin so in kɔnɔ wala nin yɔrɔ in na nin siganamaw bɛ yen ne kɔni tɛ se k'a fɔ faamaw ye nka komi aw ni faamaw ka surun a ye nin yɔrɔ in ta a k'u ladɔnniya ka fɔ nin sigana ko in bɛ yen nin siganama bɛ yen o mana kɛ san mara yɔrɔ o yɔrɔ ye aw ye an ka radio ninnu a bɛ san bɛɛ la a bɛ san bɛɛ bɔ san dugu tɛ yen yɔrɔ min tɛ yen n'o mɔgɔ t'an wele hali ni tɛmɛ kɛra yɔrɔ min yanni u k'a bila ka mɛn u t'an wele n'u y'an wele olu tɛna dɔn wa an bɛ layidu ta u ye k'a fɔ an tɛna aw ko fɔ yɛrɛ anw yɛrɛw bɛ faamaw ladɔnniya na fanga ka cɛsigi baro in ka di ne yɛrɛ kɔni bɛ min ɲini waati ni waati hali n'a kɛra kalo kɔnɔ siɲɛ kelen a ka sira d'an ma n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛna baro sigi kɛ ale an bɛ min dɔn an b'o f'a ye n'o kɛra tiɲɛ ye a n'a fɔ tiɲɛ i n'a fɔ baro min kɛra sisan ni latilenni yɔrɔ bɛ yɔrɔ min a b'o fɔ an ye ko masana i ka sɔgɔ ye daga la bɔ masana bɛ taa sɔ wɛrɛ ta k'u fara o kan nin kɛra san yan an y'a mɛn k'a fɔ Kucala ka ɲɔgɔnna kɛra ye min ka jugu o fana fanga ka cɛsigiw bɛ yen nka ɲininkali ye mun ye o tuma o gouverneur e sɔrɔla si aw ni Asimu fanga ka cɛsigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni jamana kɔni degunnen n'o ye finitigiw de taara ye a kun laɲini dɔ de b'a la aw yɛrɛ bolo b'a la a ka fanga Ala y'a kalifa aw la bi maa tɛ aw ni fanga cɛ ni Asimu sigira don o don b'a f'a ye tuma min na a bɛ politikiɲɔgɔnw bolo aw ka ko t'aw ta ye n'o ye lakana ni kana ye nka sisan aw ka ko bɛɛ b'aw yɛrɛ bolo tiɲɛ don baara man nɔgɔ tiɲɛni kɛra yan o tile kelen de tɛ wa fitiri waati a ɲɔgɔnna kɛra Kucala wa ne yɛrɛ mununi don ne tɛ finitigi ye ne mununi don ninnu ye tigɛruma walew de ye jamanakuntigi faso de ye yan ye baara bɛ aw bolo dɛ n'a fɔra ka fɔ san gosira ka mɔɔw min bɔ Kucala ka t'o ɲɔgɔnna si kɛ wɛrɛ juguyara kosɛbɛ wa yan ye Asimu faso ye ninnu ka ko ye kɛlɛtigɛ de dɛ ne kɔni tɛ yen nka n y'a bisigiya k'a fɔ yan ye jamanakuntigi faso de ye ni ko in na kun ye lakana ko ye n'an taara gosili kɛ fo e faso kɔnɔ wa i yɛrɛ ye min fɔ jugu minnu bɛ Mali la olu b'a fɔ u bɛ nin kuma nin fɔ u bɛna nin fɔ nin yɛrɛ ye jamanakuntigi finitigi jamana mara bɛ finitigiw de bolo nin baara ninnu bɛ kɛ o tuma aw minnu ye sigidaw maraduguw ye n'o région ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ caman ye finitigi o tuma a tɛ ɲɔgɔn ladɔnniya de wa a kɛra i n'a fɔ Kucalakaw tɛ nin kalama wali u b'a kalama ninnu ka janfa n'u ka fɛɛrɛw kɔnɔ ka dun kosɛbɛ e bɛ se ka mun fɔ i la ani
kuma jumɛn b'e bolo yan'an ka baro sigi wɛrɛ kɛ i bɛ hakɛ to han. nin question nin diyara n ye parce que i y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka faamuya o cogo kelen na mais anw ye finitigiw ye anw ti a faamuya o cogo la parce que anw ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na an t'a tigi dɔn o ye kɛlɛ in gɛlɛya yɔrɔ ye kosɛbɛ o de y'a to n y'a f'i ye n k'i ka question dɔ posera o ka ɲi kosɛbɛ fɛn ɲɛ ka misɛn san ta ani kucalata ti kelen ye anw bolo dɔɔnin parce que kucalata in ale ye poste de contrôle ye poste de contrôle o gɛlɛyaba bɛ an kan kosɛbɛ Mali fan caman k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw la dégager ka bɔ poste de contrôle la o de ye problème ba ye mɔgɔw bolo Mali la disposition bɛ ta k'u gɛn ka dɛsɛ an yɛrɛ caman kɛ siɲɛso yan nɔ population bɛ la sensibiliser ka dɛsɛ mais comme mɔgɔ minnu fɛnɛ don u dayirimɛ de bɛ sɔrɔ o boli ka donni ni fɛn ninnu na poste la ka na feerefɛnni ni fɛnw di mɔgɔw ma ka taa parce que siɲɛso ta min kɛra yan nɔ ni giribuden ni damadɔ ni nin tora la o y'an nin tɔɔrɔ kosɛbɛ fila o y'an nin tɔɔrɔ o wagati la an wulila nɔfɛ k'u sensibiliser kosɛbɛ hali l'autre jour an ka réunion laban na an y'a fɔ madame le maire a ka don dugutigilaka ninnu kan tuguni u ka se commerçants ma le président des commerçants u ka ni mɔgɔ ninnu la sensibiliser an b'u to yen mais ni wagati min kɛra ni tile bɛ ka commencer ka bin u ka taa ka bɔ yen nɔ u ka yɔrɔ to yen bon ne bɛ kucalata in bila o cadre de kɔnɔna la parce que n'o y'a sɔrɔ min kɛlen don sɔgɔmada in na san o ni wulada cɛ o tɛ se ka to kucalakaw ka ni mɔgɔ ninnu sensibiliser u ka poste bila ka bɔ yen sinon c'était la meilleure solution n'u tɛ poste la ni ɲɔgɔn tɛ se ka taa bin u kan tan k'u sɔrɔ parce que u b'a dɔn ko nin bɛ yen a ka ca ala fɛ yɛrɛ n'u ɲɛ b'aw la yɔrɔ min na aw sigilen bɛ aw jan bɛ aw yɛrɛ la yen nɔ u ka tagali man ca yɔrɔ na mais nin yɔrɔ sugu ninnu de la yen de ka d'u ye parce que u ka informateur bɛ fan bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ nin cɛ in bɛ tiɲɛni in bɛ kɛ kucala wagati min na u ka informateur kɛlen don ka renseignement sugu bɛɛ dɔ d'u ma c'est pour cela an bɛ tile ban k'o de fɔ population ye nin kɛlɛ in tɛ se ka gagner an fɛnɛ bolo ni renseignement tɛ fo de fɛnɛ ka fara an kan u kana fara ni mɔgɔ ninnu kan u kana siran u ɲɛ parce que u ka victoire ye yen yɔrɔ in de ye ka mɔgɔ la siran walasa u kana se ka kibaruya di ni minnu kan ka kibaruya di n'olu la siranna ka ban dɔrɔn o ye mɔgɔ ninnu ka victoire ye parce que o kɔnɔnaw de la u bɛ tiɲɛli kɛ mais n'an y'a nin di n sara n fasoko la moi je pense que o ye saya cogo ɲuman dɔ fɛnɛ ye donc mɔgɔw k'a jateminɛ o sira de fɛ n sara n faso ye o ye saya cogo ɲuman ye ne bolo donc mɔgɔw kana siran ninnu ka nin mode d'action in ɲɛ ka mɔgɔw papa renseignement kana di u ka renseignement di ni renseignement dira o bɛ se ka nin ko ninnu bali et dans les jours à venir je pense que disposition caman bɛna ta poste de contrôle caman na pour que ni wagati dɔw sera ka mɔgɔw la sensibiliser u fɛnɛ ka mabɔ yen yɔrɔ ninnu na pour que nin tiɲɛliw ɲɔgɔn kana se ka kɛ bilen n bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka sigi a kan jamana y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye an kana jamana to k'a fɔ ko a bɛ dɔw bolo bi k'a fɔ k'an b'a to yen nɔ pour que n'a tiɲɛna sini an k'an tɛgɛ ɲɛsin k'a fɔ ko ka ninnu yɛrɛ to yen ka ayi an de ta ye jamana ye minnu bɛ yan nɔ n bɛ sigi a kan jamana bɛ taa indépendance la kuma min na olu caman tun tɛ yan dɛ donc n'i y'a ye olu bolo bi o ye ala ka latigɛ y'a sera olu de bolo bi wa sinikɛnɛ i b'a sɔrɔ a t'olu fɛnɛ bolo bilen i b'a sɔrɔ kɔrɔ y'u sɔrɔ a t'olu fɛnɛ bolo donc o ye k'a yira k'a fɔ ko jamana wagati ni wagati la a bɛ kɛ dɔw bolo mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko jamana ye olu ta ye jamana y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye aw bi barika don olu la k'u ka baara nɔgɔya u bolo na an jɛna ka fara u kan ka baara kɛ mais n'an ko k'an b'a yira k'a fɔ ko olu de ta don a tɔɔrɔ caman bɛ mɔgɔninfin dɔw sɔrɔ minnu m'a min u m'a bɔn o bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ ka erreur de n'an farala ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ o tɔɔrɔ t'olu sɔrɔ donc an ka jamana in an ka ko in bila o ko kɔnɔna la k'an ka jamana ko ye an kana kɛ mɔgɔ ko ye donc n bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili kɛ kelen ye jamana in y'an ta ye c'est ce qu'on a de commun an ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ a ka se ka se a place kɔrɔ la an b'an disi gosi n'a ye fɔlɔ cogo min farafinna yan nɔ k'a fɔ ko nin y'anw ka bamaliba ye an bɛ fɛ an ka segin o cogoya kelen na ce n'est pas impossible an bɛ se k'a kɛ n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma voilà o de tun bɛ fɛ ka fɔ mɔgɔ ye sisan an ka foli b'i ye an bɛna baro in jɔ yan n'i ka yamaruya ye yala an tun ka kan ka ɲininkali kɛ i la ni i sigin bɛ i b'a fɛ k'o jaabi di ni an b'o ɲininkali se i ma wa bita in bɛ wasa kɛ bita in bɛ wasa kɛ i ye sira awɔ a ye sira d'a ma k'a daminɛ Mali fantan naani aw bɛɛ ye san fanga ka cɛsigi ka kuma mɛn kuma in y'an hakili sigi tuma dɔ la ni sankaw ye nin mɛn o fɔlɔfɔlɔ ye min ye k'u k'a dɔn k'a fɔ jamana kana ani jamanadenw lakana finitigiw ni fanga ka cɛsigi dɔrɔn ka baara tɛ an fɛ sanya
maa ma bɔra kalama k'a fɔ siganama dɔ bɛ yen wala sigana ko dɔ bɛ yen hali n'i ma se ka faamaw wele arajow ka caya n'i ye arajo dɔ wele i dɔnnamɔgɔw wali i kanuba dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ a ye ale bɛ se ka fanga ka cɛsigiw lasɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yanni ni baro filanan in bɛ sigi don min o k'a sɔrɔ dɔ farala jamana ka basigi n'a ka kolosuma kan ala k'o kɛ ka ala y'a kosɔn fanga ka cɛsigi an bɛ hakɛto ɲini k'i fana fɛ n'a y'a sɔrɔ ɲininkali ninnu na ni an da porokotora ka fɛn fɔ min tɛ jamana kana kuma ye min tɛ jamana basigi kuma ye i b'a sɔrɔ fili de y'an sɔrɔ n'o tɛ an ka laɲini tɛ fiyewu an b'a fɛ anw bɛ se k'aw dɛmɛ cogo min k'o fɛɛrɛ latigɛ an balimaw k'an bɛɛ y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma inshallah. faso Mali ana sigiɲɔgɔn jamanaw fo ka se a bɛɛ kulu min na n'o ye farafina tilebiyanfan jamanaw u ka kulu min sigilen don sɔrɔ ni jiri ni nafoloko farafina tilebiyanfan jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'o ye CEDEAO ye. Mali ni CEDEAO u cɛ gɛlɛyalen don an ta bɔ kɛlɛ la ka kɛ u cɛ mandi baliya sɔrɔla fɛn min fɛ o de ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na ala ka yafa kama ala ka dayɔrɔ sɔn ale ka fanga ni jamanaden dɔw tun fɔra ɲɔgɔn kɔ o sabu sɔrɔla fɛn min fɛ o ye Mali soldasiw kɛlɛda la ni jamanadenw ka ninbɔ fanga tun bonyana mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'olu ye marifata tubabu b'a fɔ olu ma ko terroristiw u yɛrɛw ka fɔcogo la ko olu nana faso kɔnɔ u bɛna diinɛ kɛlɛ diinɛ sigi ka diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye k'a lawaleya u ko k'olu ye jihadistiw ye tubabu yɛrɛw b'u wele o nazara tɔgɔ la ko les jihadistes nka mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu ko ni jama fanba ye binganikɛlaw ye dɔw yɛrɛw tɛ jamanaden ye maliden t'u ye nka malidenw b'u la Mali kabila dɔ maa dɔw bɛɛ b'u la nka min fanga ka bon o ye fulaw ye hali n'a sɔrɔla kɛ k'a fɔ ko a fɔli ti bɛn an faso maa dɔw ma ninnu kɔni marifatigi ninnu bɛɛ kuma ni kuma fila de ye bamanankan ani fulakan o b'a jira k'a fɔ bamananw fana b'a la o kɔni bɛ bamanankan mɛn u bɛ fulakan mɛn ni y'u ye ka dantigɛli kɛ tuma o tuma u bɛ dantigɛli kɛ nin kan fila de la olu nka a ma jujɔ n'o ye sabu kabili Amadu Tumani Ture tun bɛ fanga na a kuma fɔlen a tɛ bɛn Faransi dunguma minnu bɛ faso kɔnɔ wa a ma bɛn Faransi ma mangoya min tan bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga sɛgɛrɛ a mangoya dɔ ye a ma fɔ ni musalaka ye a ko ni ye Mali ye nin coro ɲina jamana foyi nɔ tɛ fana kɛra Faransi a n'a dɛmɛbaa juguw ye Faransi tun ye Mali mara jɔnya na ka marifa ta ka Mali kɛ a fadugukolo dɔ ye wala a fadugukolo ka tɔnɔbɔ yɔrɔ dɔ ye o Faransi tuma min na Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta an fa Modibo ale ye Faransi labila Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ an fa Modibo a ye a fɔ Faransi ko a k'a ka sɔrɔlasiw bɛɛ doni ka bɔ Mali kɔnɔ ale tun y'a kunsi jamana minnu ma a bɛ fɔ jamana minnu ma ko pays socialiste ka bɔ Modibo la ka na Général Musa Traoré la hali Faransi ka sɔrɔlasiw tun tɛ Mali dugukolo kan sira tuma dɔw ma Mali sɔrɔlasiw tun bɛ dege sɔrɔlasiya baara la jamana minnu fɛ diɲɛ hakili kuntilenna minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko les pays socialistes olu ka warakun tun ye URSS ye o Rusi jamana o tun kɛlen don faso kuluba kelen ye Union des Républiques Socialistes Soviétiques o de tun ye URSS ye URSS laban cilen kɔfɛ Rusi jamana nana
ayere mo shi jamana ma do nanu yere mo ko ke jamana kele abe fodi ma be ko Fédération de Russie o nyamgo ye Vladimir Poutine ka ke mudiboyo anfa mudiboyo kana se anfa musama nunu maso français sabo ka soro hali do ko français de Moussa Traoré negen kabla mudibo Keita la onga chikorobawo mogo caman be kuma maliko la be o y'a kibaru ya mɛn aw kɔ sabu bamananw ko ni tulogere ni n'a bɛ kungo kɔnɔ ko n'a bolila ko yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲini k'a ma mɛn de ko a y'a ye de caman bɛ kuma Musa Traoré ni Modibo ko la a denw caman bɛ u nɛn bɛ pɛlɛ hali dɔw faw olu tɛ bɛrɛ dɔn Musa Traoré ni Modibo Keita ka ko la Mali yɛrɛ fiye min ye caman b'i da don faso ko kuma na daro teliya nɛn ka di nda ka farin miiri la ndiya ka gɛlɛn b'u yɛrɛ kɛ kodɔnna ye ka sɔrɔ u tɛ foyi dɔn faso ko la hali Modibo Keita yɛrɛ ni Jose Traoré yɛrɛ tɛ bɛrɛ sini dɔn tiɲɛ don a ka fanga bɛ minɛ don min o y'a sɔrɔ an bɛ san 8 ɲɔgɔn na denmisɛnnin san 8 ni ko kɛra a ɲɛna a bɛ se k'a lakale an famani b'o minɛna don min Mali dugu tɛ yen dugu min n'a sɔrɔla ɲɛnajɛ ma kɛ nka a ka fanga bɛ minɛ a ma minɛ ko a kolo ka jugu koyi ni min mɛn aw da a ma minɛ k'a ye jamana janfa a ma minɛ k'a ye nafolo dun koyi a minɛna minɛkun min kɛra a la ko a tun ka karaba fanga tun ka bon karaba in taara fo ka jamana yɛrɛ si yɛlɛma farafin ye nazara ye ni bɛ mɔgɔw mara i bɛ mɔgɔw mara n'u ka tabiyaw n'u ka danbew an'u ka laadaw ye i tɛ mɔgɔw mara ni kuntilenna minnu an ka jamana marabaaw tubabu tile bannen kɔfɛ a bɛɛ tun ye maaw ye maa minnu ni y'a jate k'a lajɛ u somɔgɔw tun tɛ jamanatigiw ye sabu tubabu bɛ bɔ an faso Mali kɔnɔ tuma min fɛn o fɛn bɛ n'o ye jamanatigiw kɔrɔlenw ye caman tun bɛ olu la u ma sɔn u denw ka taa nazara kalanyɔrɔw la fo minnu y'a faamu kɔsa fɛ minnu kalan na u caman bɛ hakilina minnu n'u ye baara kɛ n'a ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ tun tɛ Mali tabiya ye ni ko i bɛ mɔgɔw gini k'u koro k'u don da fɛ da min ma faamu nka tiɲɛ don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw tɔ minnu bɛ yen an fa Modibo tun bɛ fanga na tuma min sɛbɛ tun bɛ Mali kɔnɔ baara tun bɛ Mali kɔnɔ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fo baarakɛla tɛ o Modibo an fa Modibo ye n'i y'a ye k'a fɔ denmisɛnw bɛ ɲa k'a nɔfɛ a ye u ka kalanminɛ ye a bɛ misaliya ni sisan jamana marabaaw de ye faso kanu tɛ u la ma baarakɛlaw man ca u la sɛbɛkɛlaw man ca u la u ma sɔn k'u disi kɛ ka jamana juguw bɛn Modibo Keita ninnu an fa Modibo Keita ninnu tubabu yɛrɛw tun bɛ siran olu ɲɛ nka sisan jamana marabaaw ye tubabu jɔnw de ye a caman kɔni fo kɔsa in na kɛ nin cɛ fila min bɔra n'o ye Asimu Koyita ye ani dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga an bɛ se ka maa min fana fara o kan n'o tun ye jamana mara kɛ kɔsa in na o tun ye Sheikh Modibo Jara ye Sheikh Modibo Jara dɔnnikɛla dɔw ma kalannen dɔw nka a tun tɛ siran tubabuw ɲɛ hali Ibrahim Boubacar Keita n'i y'a ye k'a fɔ jamanadenw tun ko b'a fɛ u tun hakili la k'a fɔ a kolo ka gɛlɛn a ni lamɛnnen don fanga b'a la barika b'a la ka tɔw bɛɛ Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ n'i y'a ye k'a fɔ wuli kɛra nɔfɛ a nana ye dɔw fɛ k'a fɔ a dɛsɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali i bɛ ka ɲi maa minnu b'a dɔn n'i b'a fɛ ka maa dɔn i bɛ gɛrɛ a la ne yɛrɛ Jose kɔni ne gɛrɛla Ibrahim Boubacar Keita la ni maniya n'a ka faso kanu na a sera de sawa a ma se sawa o ye kuma wɛrɛ ye n'o tɛ faso in kanu tun b'a la ne Jose ka hakilinata de y'o ye n'o ma kɛ mɔgɔ min hakili ye o fana tɛ baasi ye o bɛɛ ni i hakilinata tɛ o Musa Traoré min fana ni o ye an fa Modibo ka fanga minɛ k'a to fanga na ne tun tɛ maa ye
maa min gɛrɛlen don a la ne kɔni yɛrɛ kɛra maa ye Musa Traore fanga dilanla fo kana kɛ sifin ye anw de sɔrɔla mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ye Musa Traore ka fanga kɛlɛ mun tun fɔra an ye o sɛgɛn bɛ Mali kɔnɔ tiɲɛni o tiɲɛni hali lekɔli a tun bɛ fɔ ko denmisɛnw ka tunin don n'o ye lekɔlidenfini ye minnu b'a f'u yɛrɛ ma ko démocrates k'olu nana ni bɛɛ y'a ye jaa bɛɛ y'a ye namara fanga sigilen don bingani fanga n'o kuma ye ngalon ye Musa Traore ka fanga in bannen kɔ ka se bi ma m'a fɔ ko laadiriw tɛ u la dɛ ne m'o fɔ dɛ ne bɛ se ka maa dɔw fɔ minnu ye laadiriw ye minnu ye jamana kanu nin jamakulu la mɔgɔ bɛ u la ninnu yɛrɛ lamɔna ni Modibo Keita ka hakilinaw ye nka 1991 ka se san 2012 in ma tiɲɛni min donna Mali kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ min o ye Mali sɔrɔdasiw ye Musa bɛ bɔ fanga na tuma min bɛn tun kɛra kan fɔba dɔw fɛ ka fɔ Mali l'armée ɲɔgɔn tun tɛ farafinna tilebiyanfan bolo in fɛ ni Mali tun ko k'a bɛ kɛlɛ ta ka jamana o jamana sɛgɛrɛ n'i y'a bɔ jamana fila ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la n'o ye Algérie ani Nigeria ye nin jamana tun tɛ min tun bɛ se ka Mali kɛlɛcɛw bɛɛ ala n'u labɛn cogo wa o kɛlɛcɛw ni tun y'u ta 100 bi 8 fo bi 9 bɛɛ tun ye sɔrɔdasi ye minnu tun ye sɔrɔdasiya kalan kɛ woro sila kelen na kɛlɛminɛn minnu tun bɛ faso bolo ni tun y'a kɛlɛminɛnw ta kulu minɛn n'a kɛra kɛlɛminɛn 100 ye bi 8 fo bi 9 tun ye risila ka kɛlɛminɛnw ye o tun y'a waati sira tun kɛmɛ Mali ye Mali tun ye kɛlɛ masa jamana ye nka démocratie nalen u ye fɛn fɔlɔ min buruja k'a ci k'a da golonci k'a lafu k'a jaasi o ye Mali sɔrɔdasiw Mali kɛlɛminɛnw Alpha Umaru Konare yɛrɛ tuma min na ani kɔrɔnfɛnmaw k'u y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛnna ko ka bɛn lawaleya o senfɛ Tombouctou u ye marifaw ta ka tasuma don la ko flamme de la paix a kɛra ni hakilina minnu y'a kɛ waati olu de b'a dɔn m'o n'a fɔ Jose o tuma o CEDEAO ko in u ni nin bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa awɔ sabu ni nin bɛɛ lajɛlen lajɛ Mali yɛrɛ ka jaasi juguw k'u sago sɔrɔ Mali sɔrɔdasiw lajaasiyali min kɛra o de nana ni nin bɛɛ ye wa nin bɛɛ ye Faransiikaw ka janfa ye mɔgɔ minnu n'a bɛ f'u ma ko démocrates olu nali min kɛra dɛ kɛlɛminɛn tun bɛ Mali bolo ni Mali tun bɛ se k'i sinsin n'o ye n'o tɛ ne hakili bɛ Général Musa Traore ka kuma dɔ la tuma min na tun bɛ fanga na tulon tun tɛ kɛ Mali la dɛ o waati ale ye sɔrɔdasi ye a ka sɔrɔdasiya tɛ n sigi n bɛ n ka so ni politikimɔgɔw donna janfa la u ye jalaw duma o t'ale ta ye dɛ ale y'a ta kɛlɛda la de Général Musa Traore ala k'i dayɔrɔ suma ne m'a fɔ n ko i fana ye min kɛ k'a bɛɛ ɲɛna hali ne Jose yɛrɛ kɛ hali Rajal anw bɛ nin baara min na siɲɛ joli mɔgɔw b'an wele k'a fɔ anw tun hakili la k'aw ye maa hakilima ye cogo min anw tun hakili la k'a fɔ aw ye laadiri ye cogo min anw tun hakili la k'a fɔ aw ye tiɲɛtigi ye cogo min jaaw yi fana ye kalabanci ye ne b'a dɔn hali Rajal o fɔra ma siɲɛ joli ne yɛrɛ Jose Traore ko a t'an man dɔn wa aw de m'an wele IBK ko la o kuma ye tiɲɛ sabu IBK a ka fanga kɔni ta ko fɔlɔ ɲinini fɔlɔ la a jɔn k'a la ne Jose n jiniyɔrɔ fi awɔ n sɔnn'o ma n yɛrɛ bɛ n ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Mbuye Haidara ye ne n'a ye ɲɔgɔn ye laban min kɛ a ko manden n ko naamu a ko ne bɛ ala yafa deli bi ala yafa deli kun o ye a tun ye wele bila jamanadenw ma k'u ka wele k'u dɔn IBK ye Ibrahim Boubacar Keita ye maa fɔlɔ min y'a bolola nafolo bɔ 1,000,000 a bɛ kɛ don min a kibaruya bɛ lase don min ne tun bɛ Mbuye Haidara fɛ ɲɔgɔn ni tilebin cɛ fo Moritani jamana kan a ye nin kuma nin fɔ n ye ni y'a an ka kuma yɛrɛ jiginɲɔgɔn ni y'a dayɛlɛ don min kumakan ninnu bɛ sɔrɔ ye n'an seginna ka na Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ la sabu an tun ye kuma mɔnɔ bɔ kosɛbɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nana se yɔrɔ la ale yɛrɛ fana bɛ fanga ta ale fana y'o démocratie dɔ ye
a bɛ fanga ta malidenw y'a sigi ni jigiya min ye a ma se ka jigiya in fa a ka dɛsɛ don wa ka kodɔnbaliya don wa a yɛrɛ nɔfɛmɔgɔw don wa a somɔgɔw don wa a kɔni nana kɛ a tɛ bila mun wulila maa minnu n'olu ko ko a tɛna se ka jamana in se yɛrɛkun sɔrɔ wale ni kɛtaw ma olu wulila ka dɔ a bɛ fɔ kulu de ma ko mouvement du 5 juin nin kolo in mɔgɔw ka ca la kosɛbɛ politiki mɔgɔw b'a la furuba mɔgɔw b'a la julaw b'a la cikɛlaw b'a la lekɔlidenw b'a la denmisɛnw b'a la maakɔrɔw b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la kabilo waati de sa Mali ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na olu tun ko ko Mali ka jɛ IBK ka fanga in a tɔ ka lase k'u bɛ Mali dɛmɛ ni sɛnsɛn ye ko jɔnkala jamana in marala maracogo minnu na bɛɛ y'a fanga na ko a kun tɔ kɛra dɔrɔn an ka maa ta ko sigi an kunna sigicogo in tɛ lajɛ sigicogo in a tɛ kɛ ni jɛlenya ye mun kɔni bɛ sigi fanga na bon maa minnu bɛ sigi fanga na a bɛna ye kɔfɛ ka fɔ u ka sigicogo man ɲɛ n'a fɔra ko démocratie kɔni ka maa dɔ bɔ i teriw ka bɔ fanga na n ka n sigi wala kalisa e ye fɛn maa ye n bɛna wuli n bɛ sigiyɔrɔ in d'i ma nka an bɛ to laɲini kelen kan an ta bɛ kɛ yɛrɛ kunɲini ye yɛrɛ ta sɔrɔ ye k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye hali ni jamanadenw sago ma sɔrɔ n'anw kɔni sago sɔrɔla kaba o y'o bannen démocratie tɛ o ye dɛ démocratie ye jamana fanba ka hɛrɛ de ye jamana fanba ka kana jamana fanba ka kɛnɛya jamana fanba ka kalan jamana fanba ka kanabila fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye hɛrɛ ye k'o kunsi faso jama ma a bɛ fɔ de ma ko démocratie ni fanga sigira n'o ye danaya kɔnɔ jamanadenw ma maa min sugandi k'i sigi fanga bɛ kalifa i la san 5 n'i kɛra layidutigi ye a fɔra a banna san 5 wɛrɛ fana bɛ se ka kalifa i la n'i ma kɛ layidutigi ye san 5 fɔlɔ yɛrɛ faso jama b'i bɔ yen ka danamɔgɔ sigi o de démocratie ye nka n'a fɔra k'a fɔ janfamaw subaw jamana jugu taɲinikɛla jugu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɔn dilan ko politiki tɔn ka sɔrɔ tɔn dilan kun ye dabali ni fɛɛrɛ ka ɲini ka faso jɔ o bɛna nin kɛ suba tɔn de ye o suba tɔn bɛ hali ni ne ma maa tɔgɔ fɔ ni fanga bilar'u fɛ tuma o tuma ni fanga tilal'u la tuma o tuma u b'u sɛɛlɛ fanga kɛrɛfɛ k'u ta ɲini o kulu bɛ yen o tɔn bɛ Mali kɔnɔ olu ni n'o de wulila sa a bɛ fɔ olu ma ko M5 RFP o M5 RFP u y'a gan IBK da la kɛlɛ fo ka na dɛsɛ a dɛsɛli min kɛra a mankan fanga bonyana ka se ka kimɛ ka se hakɛ min ma dɛ sɔrɔlasi dɔw de wulila ka fara faso jamakulu kan ka IBK ka fanga bɔjɔ o bɔjɔlen kɔfɛ o sɔrɔlasi ninnu u ni kulu min n'o ni Ibrahim Boubacar Keïta ni o ye Ibrahim Boubacar Keïta kɛlɛ nka kabini o kɛlɛ waati a yera k'a fɔ fanga an ka jɛ ka fanga kɛlɛ i bɛ maa caman faralen ɲɔgɔn kan fanga ma sɔrɔ olu tɛ bɛn fanga na awɔ an ka jɛ ka fanga kɛlɛ o ka nɔgɔ dɛ hali minnu tɛ si kelen ye hali minnu tɛ hakilina kelen ye hali minnu tɛ kuntilana kelen ye hali minnu ka laɲini tɛ kelen ye n'a fɔra sisan an ka jɛ ka radial dabɔ kunnafoni lase la jamakulu min bɛna o kɛlɛ la n'o sago sɔrɔla n'a fɔra ko jɔnni bɛ bila radial nɔ la don min o don de mankan bɛna wuli hali ka sɔrɔ o yɛrɛ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ n'a kɔni nana ye k'a fɔ kuma dɔ la radial bɛna fanga in bila wala radial da bɛna bɔ nin baara in na kabilo waati farafaraliw bɛna nata kama ne bɛɛ ko ne aw ka laɲini tɛ kelen ye o kabili kɛlɛ jujɔn aw na se ka kɛlɛ fanga mara ɲɔgɔn fɛ ayi o bɛna kɛ taɲini fanga de o siratigɛ de la sa yan'an ka se CEDEAO ka kuma ninnu ma fanga in n'o ye M5 ka fanga ye a ye san 2 sɔrɔ o san 2 in na baara ɲɛna wa baara ma ɲɛ wa o yɛrɛw ka dandegelikɛla min tun bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye sabu u tun ye dɔnnikɛlaw u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ma dɔnnikɛlaw ni kodɔnnaw ni dabali fɛɛrɛtigɛbaw ni kolatigɛla jɔnjɔnw u tun y'o fara ɲɔgɔn kan u tun bɛ to ka ɲɔgɔn ye ka jamana lahalayaw lajɛ IBK ka fanga ko ye an bɛna bɔjɔ cogo di
an b'a kɛlɛ cogo jumɛn laɲiniw bi sɔrɔ cogo min u tun y'o dɔnnikɛla ŋana dama bila ɲɔgɔn kan olu tun bɛ to ka tɔnsigiw kɛ k'u hakili jagabɔ kan ka kuntilenna minnu ta min tun y'u ka dantigɛlikɛla o waati de o de tun ye Choguel Kokala Mayiga ye. O Choguel Kokala Mayiga ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya a b'ale bolo bi san 2 u ka tɔn in dilalen an t'a yɛrɛ lamɛn dɔɔnin kɛra mara la u fɛ an ɲɛna wa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga. Victime bɛɛ crise in kɔnɔ finitigiw ani civil k'a fɔ M5 militaire ni responsable minnu tɛ yan bi an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ le 5 juin 2020 bi ma caman tɛ dɔ dimina dɔw yɛrɛ banana dɔw yɛrɛ sara an kan ka ko bɛɛ kɛ M5 pour que Malien fara ɲɔgɔn kan parce que a ye kɛlɛ min daminɛ don min a y'a daminɛ mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔ politique sira la idéologie sira la u kun tɛ se ka sigi table kelen kan mais o don u farala ɲɔgɔn kan ka Mali sauver situation min bɛ bi na Mali mago bɛ unité nationale M5 kan ka wuli ka taa bɛɛ fɛ maa o ma hali n'a kun tɛ M5 la hali n'a bɔra M5 la hali n'a bɛ M5 contre la c'est pas ça le problème mais maa o ma n'a ko qu'il est d'accord ka kɛlɛminɛnw di armée ma hali n'an b'a banga budget bɛɛ ta n'a ko k'ale sɔnna réforme politique institutionnelle o ka kɛ président saba k'u bɛ réforme kɛ réforme sira sɔrɔ min ko k'a sɔnna organiser ka sigi pour que élection ka se ka ɲɛ mankan kana wuli élection kɔfɛ maa o maa n'a y'o fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana labaara. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga lamɛn ni mɔgɔ min y'a ka kuma in n'i y'a tɛntɛn k'a lajɛ ni diɲɛ ɲɛma jɔlen ye a bɛ fɛn min jira o ye kabili fanga ɲinitɔ mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan sugu bɛɛ tunu nka fanga ɲini ni kɛlɛ fo kana se don min i n'a fɔ ko bi caman tun farala ɲɔgɔn kan u ye baw fara dɔw kɔni fatura nka dɔw ye sira bila minnu ye sira bila yala o ye Choguel n'a nɔfɛmɔgɔw de ye sa wa wala minnu bɛ ni olu y'u fara olu de ye sira bila sa wa Choguel Kokala Mayiga kɔni a ye kuma minnu fɔ ne tɛna segin u kan nka a bɛ fɛn min jira a bɛ farafarali jira o yɛrɛ kɔfɛ a bɛ ŋaniya jira da la kuma na ka fɔ minnu ye baw fara k'u ka baw fara ɲɔgɔn kan fanga kɛlɛ ɲinini kɛlɛ ɲɛsɔrɔli kɛlɛ sago sɔrɔli fo kana se bi ma maa caman bɛ yen olu ye baw fara. Ninnu tun ye M5 mɔgɔ minnu n'u bolo bɛ fanga na bi u beretigi o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye minnu bɛ yen n'olu kɛra baw faraba ye wala minnu ni olu fɛla tɛ ninnu ka kuntennaw ye i n'a fɔ Choguel n'a nɔfɛmɔgɔw olu fana ka hakilina ye fɛn min ye n'i y'a mɛn k'a fɔ u ye kunnafonilasiraw wele e b'o joona yala olu yɛrɛw ye maa sugu jumɛnw ye u dun ye mun de fɔ Rasjal. Karamɔgɔ Jose M5 ko in a kuma cayara kabini Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga in binna nin tɔn in min tun ye wuli kajɔ kɛ ka yɛlɛma nati jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi o tɔn in de tilalen bɛ tilayɔrɔ 2 ye tilayɔrɔ fɔlɔ i y'o fɔ filanan o fana bɛ yen o fana ye M5 RFP ye u y'a yira fana k'a fɔ olu de ye M5 ye minnu bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kɔ k'olu tɛ M5 mɔgɔw ye dɛ o ye jɔnw ye EMK mɔgɔw dɔw bɛ yen i n'a fɔ Ousmane Doumbia ani Kaural Alaji Touré sigida 4nan Kaural ani Cheikh Oumar Sissoco i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɔra M5 kɔnɔ olu ma mankan kɛ olu taara i n'a fɔ Clément Danbele Issa Kawjim Nusar nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n sɔnni sigi mɔgɔ min ta kan o ye Imam Mahmud Diko ye a bɛ taa don min na ka bɔ nin kulu in kɔnɔ a taara ni bonya ye nka bi a bɛ komi kulu in tɔ bɛ ka jasi ka taa fɛ de
mɔgɔ bɔta bɛ ka caya sisan yɛrɛ a tɔ kɛra comité stratégique yɛrɛ ka sigiw mana boloda a tɛ taa bolokurun kɔ mɔgɔ minnu bɛ Choguel Kokara Mayiga nɔfɛ a bɛ komi ko in kɛlen i b'a fɔ galomayira n'i tɛ Choguel kɔni ka hakilina kɔ dɔrɔn i ni olu tɛ mɔgɔ minnu bɔra ka taa maison de la presse la u fana ye kunnafonidilaw wele u n'u ka daluya n'u ka seereyaw don an kɔni tun b'a kɛnɛ kan an ye seereya dɔw sɔrɔ ka b'u fana fan fɛ k'a yira k'a fɔ M5 RFP min n'a ɲɛmɔgɔya bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokara Mayiga bolo k'u t'o reconni u tɛ M5 ye k'olu de ye M5 ye nka yan'an k'u ka kumakan k'a la i b'a dɔn k'a fɔ bɔgɔ jeninen n'o ye Kobe ye Jamil Bitar y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ ko a tɛna mɛn bilen u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kobe la ka d'a kan M5 tɔgɔ tɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ nka a mana bɔ ko o ko la don kibaru kɛnɛ kan an bɛn'o lase yan'o cɛ ne kɔni sera k'u ka seereyaw sɔrɔ o seereya dɔw filɛ nin ni a ye mobili ta ɲɔgɔn fɛ ka fɔ a bɛ taa dugu la mobili tuntunna dingɛw kɔnɔ e min bɛ a kɔnɔ ni ye pasager ye i bɛ dɔɔnin dɔn mobili ko la i ko chauffeur kɛ ni parantiw ma a y'a jɔ a ka min sɛgɛrɛ n'o tɛ pinɛ bɛ tiɲɛ an ɲɛ sira la ka taa doni min b'a kɔnɔ ani yira min kɛra a kɔnɔ ni jaabi kɛra i ye denmisɛn ye i dusu ka bon taa dɔɔnin an bɛ a bɛ ɲɛnabɔ yala ni i sigi gana ni ko sɔrɔkɛ ma wa sɔrɔkɛ i jɔ ne bɛ jigin yala i ye kodɔn ko kɛ wa i ye kodɔnbaliya ko kɛ ne ni n ka jamakulu anw bɔra M5 yamaruya jɛkulu la mars 2021 a tile 16 mars avril mai kulo daga mais kumatu sɔrɔ ka di M5 an bɛ bɔ don min na an ye sɛbɛnni o y'a sɔrɔ an n'a jɛɲɔgɔn don kuma na mɛ tɛna don détail caman na an ye min fɔ a kɔnɔ a bataki de hali sini n'a kɛra bolo ka b'a bataki ye an bɔra kuma min na o kun tɛ ye alhamdulilah o de fɔra bi tuguni kɛnɛ n'o de ye ni o de ye comité stratégique ye a mara cogo man ɲi ladiriya t'a kɔnɔ dutigi min b'a ka du mara ni namara ni ɲɛnawoloma ye yala o dutigi bɛ se k'a fɔ dugutigi ma k'a ka ka mara kɛ ladiriya ye wa anw ni bɛɛ ka fanga kɛlɛ fɛn kelen pe de kama alhamdulilah an b'a barika da dɛsɛ ko tɛ maa caman yɛrɛ kɛ i tɛ mun ye mun kɛ mɛlɛw tɛ wa u bɛ wuli ka to kun min na n wulila kun depuis an bɛ miiri la don an ye troika bɛ conférence fɔlɔfɔlɔ min kɛ an y'a tigɛ de ɲɔgɔn maa tɛ yen min b'a fɔ ko ni jɔyɔrɔ kɛlɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna maa tɛ yen comité stratégique de y'a ɲini ka jeunesse k'a tiɲɛ k'an ko don ɲɔgɔn ma an kana se ka fara ɲɔgɔn kan k'a dilan an b'a bureau fɔlɔ min sigi opposition ka siège la Badalabugu a don an ye ko to ɲɔgɔn ma a ye sabali an y'a yɛrɛ bila kɔfɛ u t'a fɛ min ka kɛ dɛ an y'a to ka kɛ an k'an yɛrɛ labɛn aw o labɛn de ye fanga in bi wele walahi ninnu tɛ cɛkɔrɔba ninnu tɛ n tɛna bɛɛ fɔ bi i bɛ dɔɔnin dɔɔnin fɔ a fɔlɔ min na fɛn bɛɛ n'a fɔ don walahi ninnu tɛ la désobéissance civile
jamanadenw ka muruti mara kɔrɔ k'a fɔ k'a tɛ ka kɛ u sagona ko la k'a bɔ an ka sariya gabesunba kɔnɔ a kumakan fɔlɔ c'est vérifiable ne de y'a article fɔlɔ sɛbɛn dans les presse ni jeliw an ka kumakan les jeunes an ka laɲini ta k'a fɔ an bɛ bɔ le 3 août jubilasi k'a baara daminɛ maa min y'a bali mɔgɔ min y'a baara bali wala k'a baara nasi a bɔra comité stratégique de la k'an k'a susuri maa laban denmisɛnw ta de ma u ko denmisɛnw tɛ kolon dɛ a laban olu ta de ma walima fanga in bi musogenon civil murubiri nin dɛ an ka bɔ ka muruti o de y'a bi aw an bɔlen anw de tora ɲɛ fɛ ka dusu don an kɔnɔ an ma taa so dɛ an bɛ maa caman dɔn a bɛɛ taara so et 10 jours a fana taa jɔ ka n ka furu yira dɔw y'u ka muru ta olu ka so dɔw taara don baara ye olu y'u ka denmisɛnw taara don ka so mɛ an tora ɲɛ fɛ an ye maa minnu wele ka na n'an tɛ se ka taa so k'u fɛ ni bɛ bɔ a la bɛ bɔ a la dɔw bana na dɔw sara n'o fanga dafiri la an y'a dafiri kun min kama n'o ye ka ni maracogo ɲuman ye an ka jamana in kɔnɔ i ni maa minnu jɛra k'o ko kɛ ni olu ye olu bɛ k'a kɛ nagakɔrɔla ko ye ka kɛ n'a fɔra an ye baganw de an ye nin kɛlɛ in kɛ dɔrɔn an nagakɔrɔ de kama yala ma kan ka to o ɲagala ko la wa. kuma kun cɛ n balima minnu filɛ yan n'u tɛ maliko ye d'abord min kɛr'u la tɔnɔli don ne y'a nana bi n dalen b'a la min sɔrɔ tɔnɔli don u tuma la maa ni kalima ala n'i ye maa ladiri ye ni maa tɔnɔlen n'a y'i wele ka na a ka hakɛ ɲini ma i se ye min ye i b'o kɛ ne bɛ far'u kan n'u ta ye